قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amari Jaloro, le Guy Noir Amari, Bamada City, le Guy, Ara Kalanden Fitino. Pour activer ton clissi, parce que double clissi ni incantation ni ouvrir font que bon, atteigner quoi. Quand sur la dalu kain, mais nous le a à main. Pour que vous activez, fin chama va critère ou quoi. Parce que il faut que il ni bi fan ok, lu wa que abi désactiver. Jogo juguya ni fɛn sugu dɔw i da man ka don fɛn minnu na ani fɛn ani comment dirais-je a critère ka ca o kɔfɛ fɛn wɛrɛw kilisi fura dɔw fɛnɛ bɛ yen i b'olu i k'olu la a n'a yiriw donc comme ça a b'i ka kilisiw activer quoi surtout YouTube ni TikTok ni sanfɛ ani fɛnw sanfɛ recette bɛ ka di muso minɛ kilisi ni fɛnw u bɛ ka kɛ dɔw bɛ ka misali ni fɛnw ci k'a tɛ ka foyi ɲɛ ne ma deli k'o di ne kɔni ne t'o di yɛrɛ n tɛ kilisi di ko pour attraper ni faamu ne t'o di réseau sociaux sanfɛ quoi parce que caman b'a di a désactiver len de bɛ di réseau sociaux sanfɛ i b'a ta bon ne tɛna se k'o kɛ quoi mais pour que i ka fɛn kilisi ni i ka fɛn ninnu ka activer i bɛ to ka pour i bɛ éviter jaba ɲimi kana jaba ni fɛn ɲimi ani ni bɛ muso ko kɛ ni da ye ninnu ye olu fana b'a désactiver olu man ɲi an fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba ninnu kɔni tɛ ni si kɛ i m'a ye bon i bɛ ɲin terikɛ bɔrɔsi la quoi o tɛ fɛn kɛ quoi parce que dɔw ko o tɛ fɛn kɛ à part ça ani nkalontigɛ bɛ mɔgɔ ka kilisi tiɲɛ bon ani i ye dɔnni sɔrɔ mɔgɔ min bolo bon kana bila o tigi la bilen fo ka diɲɛ wuli quoi sinon i ye dɔnni min sɔrɔ a bolo a bɛ désactiver i bolo voilà a critère ka ca bon nin ye dɔ ye quoi donc n'ala sɔnna ma an bɛna dɔ wɛrɛw di kɔfɛ ani yiri minnu ka ɲi a la bon n'an sera ka mun di o bon a invité len don ka partager fan bɛɛ fɛ YouTube ni TikTok ni fɛnw sanfɛ pour que bɛɛ k'a sɔrɔ ala mɔsɔli ala muhamadu wa ali muhamadu